Saidu Edaje Kulubali Nanalu Chemine Foli Beka Ukilenye Amanake Bamana Yala Ngana Masalu, Chemine Chali, we vow killing it. Kamanayala. Aba Ante Bagari Probasiti Alhamdulillah Ba Duguna na beri Bashwetula Ifaga kene Bashwetala Ba Probasta wala Bashi fuete ya Ma Kulubali Ma Akadi Ba Akadi Nana kani nyini ngari na soro ay falle dia ka kungulum nena Ndi Eka kuma la nyini be munga Nega kuma la nyini be botoma de kan sabula botoma te kulenge janela woni kuma na fe aten jate aramadini ko en bilama bakane dusukun toro ko sobe Bagari Neni fadi jera wa neni faka je kono je dana ya di wolo amati ken sonya wolo de ni botoma ya ninke botoma molo de dawara wamba fuye hal ni botoma sara hal na ba yara fa abtani furina ni te bashi ere ba do botoma fle demseni do ibe jantala ba ni ga kuma me nga botoma abaga irane la ka fogo dungu do kan seka ben polisi mi damne ku korota e lama wi ku boy wechi ni etara ika fo botoma yo ko ne ko kwa kana abinan soro ya ba obeke basite ne bisira yin bisira dima mado bido malo ga dogo
Batoma ma nin kɛ e la dɛ a ye nin kɛ ne de la nka hali a ma kɛ ne la a y'a k'a yɛrɛ de la sabula ne tile kelen ne ma n danbe lanɔgɔ i y'a fɔ cogo min dɛ a kɛra ten de awɔ ka ne to ka foroba sanu dogo ne ye senkan mɛn n kɔfɛ dali ne bolila ka n dogo ja n dɔgɔnin marifa bɛ ka na ko marifa wa awɔ o tuma ale tun talen don e fagali de kama n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ faga n'a y'i bon ka i jɛ i kan ka min k'a la i yɛrɛ b'o dɔn dɛ e bɛ fɛ ka mun fɔ e kɔni t'a fɔ k'e y'i balimakɛ faga ayi ne m'a faga tiɲɛ fɔ a n'i tora ko in na i nɛ minɛ kana nin kuma in fɔ mɔgɔ si ye n'o tɛ n dɔgɔ kɛra cogo min n b'i yɛrɛ kɛ ten ne kɔni da t'a la ne kun ka ala deli a ka bɛn de o musow da man ɲi balimaw ni ɲɔgɔn cɛ i cɛ bɛ di a bɛ yen nɔ ko de tɔɔrɔ t'a la tɔɔrɔ foyi t'a la ci bilala n ma k'i ko ko n ka na awɔ Batoma ba Batoma i kun tɛ sabari dɔɔni Batoma n ko denw dɔw wololi b'u baw don furu la nka den dɔw wololi o bɛ kɛ sababu ye k'u baw furu sa Batoma n'i ye dusukasi den wolo diɲɛ don o don i na kuma kura mɛn i tulo la e ba ka dusukasi n'i ye e sen bɔ a la a tɔ b'a den wa dusukasi kelen min ye e Batoma ba fa ne b'a dɔn a dakun bɛ ne yɛrɛ la Batoma i kun tɛ sabali dɔɔni e ye bɛlɛ kɛ ne ɲimi ɲɔgɔn na dɛ ka ne kuma koya n fa dugu rɔ ne kɛrɛ kɛrɛfɛ den ye nka i ma nin kɛ ne la dɛ i ye nin kɛ i yɛrɛ de la fo ka taa fɔ bɔgɔ kɛra ne tulo kɔnɔ n t'a fɛ i se ka bulonda in kɔsago bilen e ba i nɛmina ka bɔ yen wuli e bɛ se k'a fɔ cogo di ko e b'i danbe tiɲɛ ko e bɛ tila ka ko e ni ne bɛ tila ka jɛ ka bɔ da kelen fɛ o banna i b'an bɛn lahara de sa e y'i ta kɛ a ko bi de diyara aw ye nka ala ya ne ka banabaatɔ ye ne ma fili n yɛrɛ ma dɛ wa ne bɛ n danbe dɔn e ni ne tɛ se ka jɛ ka don da kelen fɛ bilen Batoma dusukasi bɛ ne fa ne ka wolo kɛra fu ye i bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ min ka di i ye taa ye n'i ko diɲɛ i bɛ fa diɲɛ la nka ne to n danbe bolo yanni waati dɔ cɛ ala e de bɛ nin se maa ma dɛ denjugu wolo wallahi n'i ye denjugu wolo i ka fisa maa min ye o maa minnu ka fisa i ye o a bɛɛ lajɛlen b'a da sago f'i ye
Cɛminɛ fɔli bɛ fa o fana ye bamuruci bamananya kɛ bamananya la bamananya kɛ bamuruci bamananya kɛ a cɛba bamanan